Aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma min ye filamuso ye k'an b'a fo yan bi sɔgɔmada in na n'o ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Sarilakaw ka sigi la. An tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ badabada Sori Bayiba Meriri district kɔnɔna na min ye Samasa ye k'ale fana fo. Ka ɲagadu fo min ye Gayi ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye Sotaraka baarakɛlaw ye n'u b'a fɔ ma ko Bleu-Blanc k'u fana fo. Corridor Yara Service ko wulikajɔ ni cɛsiri station tigiw ni pɔmpisiw Falaye k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma. Bɛɛ n'i ka waati tɛ wa? Sisan n'i ye pɔmpisi dɔw wele u t'a ta dɛ parce que mɔgɔw mago b'u la. Ala ka sababu ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Sɔgɔmada in na Falaye Maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni timinandiya an na dɔ fɔ o la yaasa an bɛ se cogo min na k'an cɛsiri hali bi wolomasiri tabaw ka se an'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na an na dɔ fɔ o la. Min ye ministre Ablaye Diop ale bɛ Asuwa o ye Egyptekaw fɛ ye diɲɛ seleke naani ni farafinna ka kɛnɛyatɔn maaw Falaye olu bɛ jɛrɛla ye ko ka AES kuntilenna ɲini k'a dɔn. Minisiri fila Mali ta ni Burkina ta olu ye laseliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la soda sɔgɔlen kɔnɔ a b'a fɔ ma nanzarakan na ko huis clos. Samiya a taa cogo ɲɛna sɛnɛkɛlaw ka fɔ la Mali fan caman fɛ min sɔrɔl'o la an n'o fana da maaw tulo kan. Bamakɔ kɔnɔna na ekɔli karamɔgɔw tun ye baarabila kɛ kabini ekɔli ta don bi u ye layidu di k'u bɛna baara ta sabula u kun tɔgɔ kun bɔra faso ka musaka sɔrɔli min na o daminɛna. N'an bɔr'o la sa dɔngɔnɔw olu donfiniw k'o yira maaw la o baara sigira sen kan min ye Musa Agatayɛri ye n'ale an ka jamana minisiri ye maliden minnu bɛ kɔ kan ale tun ye o ko denfa ye. Alifadi ale fana bɛ munumunu salo la bɛn ni kelenya o baara min b'a bolo a sera Tumutukaw fɛ yen. Yirimajɔ kamalen dɔ ko pisole taara ye ale ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na ani bese a ko fɔra maaw fɛ sabula sigana yera a ka ko la min ye Modibo Kane n'a ka maaw ye u y'a minɛ k'a di wolomasiri tabaw olu ma. UEFA n'o ye anw fanfɛ bolo ta ye Falaye Senegali a denmisɛnninw ye se sɔrɔ 2-0 Mali ale ɲɛkɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in kuncɛli la. Min ye farafinna ŋanaw ka kɛnɛ sa Ligue des Champions Stade Malien ale taara 1-1 kɛ Nouadhiboukaw fɛ Mauritanie. Joliba ale kɔni taara se sɔrɔ Burkinakaw ka sɔrɔsiw ɲɛkɔrɔ 1-0. Tasibila ka ɲɛsin Sumana Sako ma an n'o kɛ k'an ka baabu kuncɛ bi ale ni Udu Kone n'o ye an ka misiri alimami ye kununtu. Falaye kɔkan kibaruyaw la ko maa dɔw tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ Nizeriya dɛ. Maa 16 sɔrɔsiw la o minɛna olu fana fɛ yen. États-Unis ko jama bɔra ka dugubaw fa ko waleya min bɛ senna Trump bolo bi ko min ye bamanci dictature ye n'o ye jagoya fanga ye ko waleya min bɛ Trump bolo k'u tɛ jɛ n'o ye bi u tɛ jɛ n'o ye sini. Faransikaw fɛ yen fɛn marayɔrɔ dɔw bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Louvre Falaye ko dɔw donna yen k'u ka taa mafɛn dɔw 2 ta ka taa n'a ye a dara wuli ka bon kosɛbɛ. An n'an da don nin bɛɛ la bi sɔgɔmada in na a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na. Nin ye an donkan ye. Falaye ɲɔgɔn tɛ n fadenw na o ye tiɲɛ ye nka an ɲɔgɔn tɛ musawɛrɛdenw na i ni bɛɛ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ dɛ. Nin waati in na bingali min bɛ ka ta ka ɲɛsin anw ka tajita mɔbiliw ma Falaye nin waati in na bamanciwale ni lawale kɛwale ka min ye anw ka duguw caman lajɔrɔli min kɛ nin ye. Nin waati in na ka se k'a lajɛ anw ka jamana a marabaaw k'olu la dɛsɛ ka sigana don u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ
o baara mun bɛ senna bi sigana ka bɔ a la bɛɛ ye k'a fɔ ko ko tɛ min binna to i ko to binna nugu la nin labɛnnen don ka miiri ka sigi sen kan a bɛ se cogo min na ka kɛ ka sababu ye dugudenw ni marabaaw olu bɛ se ka fɔnko ɲɔgɔn kɔ cogo min na fala ye a misali suru ye mun ye an ka jamana kɔnɔna na tiɲɛ don banbanci wale kɛbaa minnu bɛ yen bi ni jɛkulu fɔlɔfɔlɔw don an bɛ olu dɔn nka nin waati in na bolofaranga bɛ a ko la wulikajɔ kɛcogo fɛɛrɛw sigicogo bingaliw kɛcogo i b'a dɔn k'a fɔ bi maa wɛrɛw nana don ko in na min tɛ kɔrɔlenw ye an bɛ minnu dɔn laada la fɛɛrɛw kɛcogo fɛ wulikajɔw kɛcogo fɛ tukɔnɔtagaw fɛ min ye banw o bolodali ale ni jatigɛ yɛrɛ kɛcogo fana fɛ bi fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don o ye hakilina ka se ka maaw jatigɛ ka sigana don min ye taji ye k'o dɛsɛ maaw futinɛnen dusumakasa ka kɛ maaw la ka se ka wulikajɔ kɛ yaasa jamana yɛrɛ kɔnɔna na muruti ka se ka boloda fanga bɛ se ka bin cogo min k'o waleyaw sigi sen kan o de la denmisɛnnin dɔw bɔra segukaw fɛ yen fala ye nin tile fila in na bɔlɔlɔ sanfɛ k'u bɛ kuma segu denmisɛnw tɔgɔ la u bɛ ka kuma minnu fɔ o ye tiɲɛ ye bi tajiko gɛlɛya bɛ yen nka kangarida min bɛ a la bolokɔrɔta min b'a la ani ni nin ma kɛ an bɛ nin kɛ u k'a faamu k'a fɔ n'u ma farati u bɛ jugu sago kɛ k'a sɔrɔ u mago ɲinitɔ don u dusu kana u kɛɲɛ u kana miiri k'a fɔ ko min ye waleya min bɛ senna bi ko a ko jateminɛlen tɛ ɲɛmaaw fɛ denmisɛnnin minnu bɔra ka nin kuma in fɔ k'olu ye segu denmisɛnw ye k'olu ye segukaw kumadaw ye k'olu de bɛ ka fɛnw fɔ bi ko ni fɛɛrɛ ma sigi sen kan k'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ fala ye k'u ka sabali u k'u bolo da u dusu la o de la an b'a ɲini ɲɛmaaw fana fɛ tajiko in a furugufurugu barika bonyanen don kosɛbɛ taji tayɔrɔw la a sera sa u ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to finitigilakaw olu ka dan tigɛ a ka ɲɛfɔ maaw ye sabula kunungo bamakɔ ya min kɛra ni hakili tun ma kɛ a ko tun bɛ ɲagami kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mun ye finitigiw bɛ se ka na i n'i ka moto fala ye taji ka k'i kun finitigiw bɛ se ka na hali aw ka mɔbili n'o ye aw ka baarakɛ mɔbili ka fɛn k'o kɔnɔ nka finitigi ni bidɔn baden ka na mankan wuli ka na baw jɔlen sɔrɔ k'o bɔ yen o futinɛntan tɛ o mankantan tɛ ɲɛmaaw k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ o la teliya la i kɛra polisi ye i kɛra garidi ye i kɛra gendarme ye i kɛra sugu sugu ye i tɛmɛtɔ n'i ye aran jɔ walima ni maaw y'i bonya n'i ye taji ta o k'i kun ni mɔbili b'i bolo o ka k'i kun nka bidɔnba cɛli ka tugu i nɔfɛ u k'a jateminɛ sabula a ko a futinɛntan tɛ a mankantan tɛ yɔrɔ dɔw la ala de ye anw kisi kunungo sabula min ye esansɔntigi yɛrɛ fala ye a ko ka feereli jɔ koyi a ko ka feereli jɔ dɛ ko k'a jɔ pewu o dun ka kun ye mun ye fala ye o ye maa minnu wulen don ka ɲɛsin an ma olu sago de ye an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ an ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka wuli k'an jɔ k'a ye an yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn faamu fo ka taa a darawuli bonya an ka dugubaw n'an ka dugumusow kɔnɔ dusumankasa ka bonya u sago ye o de ye n'o tɛ bi waati in na armée bɛ baara min na armée bɛ cɛsiri min na wulikajɔ min bɛ ka kɛ pankuruko ta nasira fɛ kɛlɛkɛminɛnko ta nasira fɛ sew sɔrɔli fɛ duguw mɔmɔli fɛ kibaruya ɲiniw fɛ ka se ka baaraw sigi sen kan bamajɔ ni ka wale kɛbaw ka t'u ɲini wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bibi in na mali armée de ni bin kɛra a ka fala ye a bɛ nɔbɔli kɛ maa minnu y'a kɛ a bɛ tugu kɔ fo ka taa s'a maa laban ma o baara min bɛ sen na o ka sinsin o k'a sɔrɔ anw yɛrɛ duguba kɔnɔna na yan an sɔnnen don an b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na an kan ka se k'an jeniyɔrɔ fi an fana jamanadenw an kana fili an jugu ma an kana fili an ka kɛtaw ma an k'an jija k'an cɛsiri wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na sɔrɔdasiw bolo anw yɛrɛ ka ko faamuyabaa ye
non tɛ waleya min filɛ senna nin ye fala ye a jate minɛnen a tigɛlen no sen kan wa a laɲini ye min ye o ye kunkololakɛlɛ de ye hakili n'i ye maa hakili sɔrɔ a bɔtɔ kɔnɔna na a ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la hakilina kɛlɛ min bɛ yen papali min bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'o tɛ kɛnɛ kan bi ninnu ni armée ɲɛŋwɛ a tɛ taa yɔrɔ si fala ye Mali k'a ɲini k'a dafiri Mali k'a ɲini k'a ko gɛlɛya Mali ka sɛgɛn ta ka don a kan anw yɛrɛ fana k'an kunkolo kɛ ka baara kɛ fala ye a sera sa an ka ɲɛmajɔ kɛ don o don karisaw don don o don ninnu don o don karisa de y'a kɛ tan anw yɛrɛ ka se ka mun kɛ bi sa ka fara an ka sɔrɔdasiw ta kan u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kan taji ta ye tiɲɛ ye taji ɲini ye tiɲɛ ye min ye degun bɛ yen o ye tiɲɛ ye nka hakili an kana ɲinɛ o de kɔ n'i taara i m'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a ko kɛcogo tɛ ka t'i sira fɛ segi ka taa waati wɛrɛ i ka segi ka na nɔn tɛ an ɲɛ bɛ mun na fala ye a cɛ man ɲi sɔrɔdasiw b'u sɔn dɛ ɲɛmaw b'u sɔn fɛɛrɛw sigilen don u bolo fala ye taji bɛna na nka n'a nana f'an k'a dɔn k'a fɔ fana an kan ka o kɛ cogo di an yɛrɛ kan ka labɛn cogo di laɲini minnu kɛlen don juguw fɛ laɲini minnu kɛlen don bamanjuwalo kɛbaaw fɛ laɲini minnu kɛlen don fanga ɲinibaaw fɛ laɲini minnu kɛlen don politiki mɔgɔw fɛ sɔrɔko ta nasira fɛ fala a ka ca koyi Mali de ye jamana ye maa si tɛ jigin ka hakɛ kɔ k'a fɔ ko nin waati in kama anw bɛ nin kɛ o man ca anw fɛ yan dɛ jagokɛla k'a fɔ nin kama ne bɛ nin kɛ o ka dɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ nin waati yɛrɛ kɛ u ka sɔrɔ sinsin waati yɛrɛ de ye fo ne ka kɛ fɛn ye jagoya la n ka dɔ sɔrɔ bɛɛ kun yan bɛ sofɛriw fo fala ye olu minnu bi kɛmɛ saradala 80 sara tɛ u bolo ni n ko sara t'u bolo sara ɲɛnɛma sara jɔlen t'u bolo ni n ko sara t'u bolo amo t'u bolo ni n ko sara t'u bolo INPS t'u bolo ni n ko sara t'u bolo siniɲɛsigi t'u bolo olu fana bɛ ka baara kɛ k'u muɲu ka sabali jamana ye yaasa an ka nin waati gɛlɛn in tɛmɛ don o don ni sitɛdin donna fala ye an bɛ bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ nka u bɛ degun min kɛ ka sitɛdin las'an ma yan an b'o dɔn wa yɔrɔ an caman bɛ an t'o kalama donc bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri kɛ i ka fan fɛ kɛlɛ min filɛ nin ye Mali kɔnɔ a tagabolo ka ca a sɔrɔdasi kunda kɛlɛ bɛ yen a sɔrɔko kɛlɛ bɛ yen a politiki kɛlɛ bɛ yen a jɔyɔrɔ ɲini kɛlɛ bɛ yen a hakɛ ɲini kɛlɛ bɛ yen wa hali fala ye a yeko kɛlɛ fana bɛ yen sabula anw fɛ foyi man dɔgɔ o la anw de b'an jija nin waati in gɛlɛya an ka jɛ n'a ye yaasa siniɲɛsigi ka se ka nɔgɔya anw de b'a dɔn k'an hakili jagabɔ ka fɛɛrɛw ɲini ka bɛn sɔrɔ Asimi ko tɛ fala ye jamanakuntigi ko tɛ jɔyɔrɔ ko tɛ faso ɲini ko de don n'i y'a mɛn ko Mali o y'a ye a jɔlen de don dɛ fala y'a ta k'a jateminɛ kɛ Modibo Keyita mana ka taa de Musa n'a ka san 23 ma taa wa don kelen ninnu fana tɛ kɛ yan maa wɛrɛw de bɛ kɛ yan fala ye o ɲuman ye min ye min bɛ to o ye jamana ye n ka cɛkɔrɔba ko ma ko maaninfin i bɔ ka taa se i san ma fala ye n'i ye san 100 sɔrɔ i b'a fɔ ko Ala ni ce nka ni fɛn farala o kan i bɛ kɛ doni ye maaw bolo bi jamana de bɛ to yen o min bɛ to yen an kan ka se ka mun to yen nin waati in na jamana ɲɛmaa ye min fɔ anw de bɛ sɔn ka degun kun ka muɲu kun ka kɛ basigi karamɔgɔw ye ka kɛ ko jateminɛbaw ye yaasa an kɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min wa fala ye hɛrɛ bɛ kɔ ka na dɛ
ntaro ni koni ni dugu ne bana nte herebe ko kana wa dugu anga labene yoro kunu ni kuna siningo afarago karbirane anga moblu de jinna falai o sira kele fe kunu anya kiwari ansoro ko mogo nunu be ga dugu jugoro mugu do o sira infana fe tuguni no mini donc anga labe anga nchesiri falai degu mega keni anga jamana fando ya kateme uma dore kere bawana ngote ni ya me kuibeta ika muntuluta falai ko duntulu bana ka soro were maralen bi bulu de anga hakli jagabo ke alibi ni wati de ye jamana kodonaw jamana mamunu be nule mama falonye ubo wati ka hakli di mauma ka maw blasra moru be ku ga batoge ube ku ga aladelige setu be ku ga seuke kitabu tugu be ku ga kalonge fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ min se min ye bi fala ye bɛɛ k'i ta kɛ n'o tɛ n'an miirila k'a fɔ ko a tɛ se an ma o y'a ye n'a danna sira la dɛ halisa ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na an ka kado kɛnɛ k'a di Keitala aw tɛ se a kɔrɔ wa an ka di maliyɛnw bɛɛ de masakɛ ayiwa nin an bɛɛ ka sɔgɔmada kado ye Siriman Bacili monsieur le maire k'an b'a fo yan min ye sori ye k'a sako yan fo Canada ka nu Dunbiya fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fala ye an bɛ t'e fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa fala ye kunungo an ye an da don finitigilakaw ka budɔnko la ala barika la majisiraba dɔw y'an wele fala ye avocat dɔw tun bɛ aran yɛrɛ la ye u y'an wele polisi ɲɛmaa dɔw y'an wele fala ye an ye bɛɛ lajɛlen lamɛn u ka hakili jagabɔ bɛ tali kɛ min na a ma fɔ ko finitigi kana taa taji ta n'i taara taji ta yɔrɔ fala ye i k'i jɔ aran na sabula olu avocaw olu majisiraw caman tun bɛ aran na kunu taji ta yɔrɔ in na a ma se k'i yɛrɛ yira o n'i nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ cogo min aw de kan ka kɛ misali fɔlɔ dibaa ye filanan ye mun ye maa o maa n'a fɔra ko maa si kana don ni budɔn ye u fana kana don ni budɔn ye wa aw ka n'u pan aran kunna i bɛ se ka na i ka moto ni mɔgɔw y'i sɔrɔ n'u y'i bonya u y'i to i ka moto fa o bɛ bɛn nka budɔnko min b'a la maa caman ko k'u ka o dabila parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw jɔlen don aran na olu mago bɛ taji la e ye dɔ k'i kun o m'e bɔ budɔn caman b'e bolo mɔbili fana b'i bolo tuguni u k'a lajɛ ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la fala ye n kɔni ye maaw ye hakilina minnu d'an ma
ameto tajiko kele hukumu konna na minye Abubakar Sidiki Famaye abora ka yafa deli chauffeur fe ka keni kuma min ni ayo fo odongo kuma kai are a chama suro ngo ya suro nga kunafunu ba na kaba Abubakar Sidiki Fama anga ka yafa deli anga lame An balimaw ani ɲakuma an bɛ bɔ ka foli kɛ ka tanu kɛ masa Alahu Taala ye ale min ni tanu ka kan ka ɲini a fɛ halisa Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamana jɔ bi bɔli tɛ kuma jan ye n bɛ deli k'a fɔ n ka kuma na hadamaden o hadamaden n'i bɛ ji min i bɛ fili wa fili tɛ dabɔ kama fɛnɛ ye an ye video dɔ kɛ kunun ka sanga ka bɛn ni gɛlɛya min bɛ jamana kan kuma in kɔnɔna na n da sera convoi ko ma kuma in ma faamuya ne ka kuma laɲini tɛ ka jamana chauffeur dɔgɔya n ka kuma kun laɲini tɛ ka jamana ka chauffeur lagosi kuma in laɲini bɛ chauffeur yɛrɛ kan ka sababuya kɛ chauffeur caman u ni ne bɛ kuma gɛlɛya min b'u kan hali convoi ko la u caman nana ne fɛ yen u y'a ɲɛfɔ n ɲɛna gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan u y'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna kuma in kun ye convoi kɔnɔ a ka se ka kɛ ka ɲa mais a kun tɛ ka lagosi ta ka taa se Mali chauffeur ma fo ka taga gɛlɛya don a la n'i ye jateminɛ kɛ ne ni chauffeur ka di cogo min gɛlɛya min bɛ chauffeur kan ni ne bɛ n da don a la a ka ca ni nin k'a daminɛ depuis chauffeur yɛrɛ ni transporteur minnu b'u ta ni n b'a fɔ don o don ko fo ka contrat de travail kɛ ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ min bɛ tali kɛ u ka INPS ko la kɛlɛ min bɛ tali kɛ ka taa u ka AMO ko la ani kuma dɔw la chauffeur minnu yɛrɛ bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kɛ dɔw tɛ sara fo ka taa se gɛlɛya min b'u kan fo ka taa se fɛn caman ma ne hakili ne ni chauffeur bɛ ɲɔgɔn kalama minnu tulo bɛ n na olu b'a dɔn an bɛ fɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ne tɛna se ka kɛ sababu ye ka na kuma dɔ fɔ ko n bɛ chauffeur lagosi ne ye aw ka ciden de ye wa n'an bɛ kɛlɛ kɛ an b'a kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an tɛ bɔ k'a fɔ ko an ye videoman de ye an bɛ bɔ pour que ka halisa ka jamanadenw hakili sigi o hakili sigi kɔnɔna la ni kuma dɔ bɔr'o la mun ye fili ye an bɛ yafa deli ka yafa deli bɛɛ fɛ k'a f'u ɲɛna kuma in laɲini tɛ ka taa nin sira fɛ kuma laɲini ye u yɛrɛ ye ka tila ka segin k'a f'u ɲɛna an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi fo n b'a kun ka dɔgɔ gɛlɛya in na ne ka laɲini tɛ ko Mali carburant ko gɛlɛya wɛrɛ ka don a la k'a sababuya kɛ ne ka kuma ye ne bɛ kuma de pour que ka nɔgɔya don jamana la wa ne tɛ kuma ko parce que ko kuma ka di ye donc ka yafa deli bɛɛ fɛ k'a fɔ chauffeur bɛɛ lajɛlen ɲɛna an b'aw ka ci de la an y'aw ka ciden de ye wa a ye mun kɛ a ɲana parce que ni ciden filila n'i y'a fɔ an fɛnɛ bɛ bɔ an bɛ yafa deli parce que ni kuma in bɔra fɔnba da o de bɛ fanga don kuma na sinon n'a kun bɔra mɔgɔ wɛrɛ da a tɛ jate donc ka segin k'a fɔ a ɲɛna an b'aw ka ci de la an b'aw ka bila de la su ni tile an bɛna ko ye min ye jamana bɛɛ bɛ lafiya cogo min Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ aw ye baara min k'a la aw yɛrɛ b'a dɔn a ye sɛgɛn min k'a la a b'a dɔn mɔgɔ minnu ni tora a la a b'a dɔn donc o la ka bɔ ka yafa deli aw fɛ k'a yira aw la toujours an mago bɛ aw ka ladili la toujours an mago bɛ an ka ɲɔgɔn faamuya fili ye ne sɔrɔ hakɛto bɛ n na salala Mamadu Abubakar Sidiki Fama
te conseil do falai ni ye ale ka kuma ye ka kɛ ni ani fɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna ni sofɛriw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ a ko nɔgɔyalen ye sofɛriw fana ni ala sɔnna ma min b'u fɛ u na tila k'o fɔ an ɲɛna wulada fɛ an n'o fana di maaw ma mabako kɔnɔna y'a fala ye min ye école karamɔgɔw ka tɔn min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 Bamakɔ ta olu tun ye baarabila boloda fala ye min ye baarabila ye 2016 de don awɔ 15 octobre 2016 ko olu tun ye baarabila boloda nka ntɛnɛn juma tɛmɛnen n'o ye octobre kalo tile 17 ye u ye bataki kɛ k'a ci Bamakɔ gouverneur ma k'olu bɛna baara daminɛ bi Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka sababuya kɛ sarako min ko kuma bɛ yen ko sarako k'a sigira sen kan coordination in sa ni ale bɛ Bamakɔ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko syndicat in ye jɛkulu belebeleba de ye alimudu ninnu ka tɔn don n bɛ alimudu yɛrɛ fɔ yan ko o la sa u ye wulikajɔ mun kɛ o kɔfɛ yaasa u ka saraw ka bila nɔ na k'u b'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele u ka baara ta bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka taa kalanso kɔnɔna ka taa kalan kɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 7 waati u b'a ɲini gouvernement fana fɛ u n'u ye bɛnkan min sɔrɔ octobre kalo tile 14 san 2025 k'o fana ka bɔ a sira fɛ o la sa olu tun ye baarabila min boloda octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 nin y'o wulilen ye Bamakɔ kɔnɔna yan o tun ye nisɔngoya min yira tɔnden cɛman na musoman k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye grève in ale taabolo ɲuman na denmisɛnninw kɔni taara ekɔli la bi u ma segin fɔlɔ o kɔni dara fala ye sɛnɛko ta fan fɛ an ka jamana sɛnɛkɛlaw yɔrɔ caman na u y'a yira sa ko u bɛ se k'a fɔ sa ko alihamudulilayi samiyaji bɛ ka fori min ye forow caman ɲɛna kosɛbɛ k'a daminɛ kɔrɔn fɛ ka na jamana ale Segu mara ni a Sikaso mara n'a Kucalaw ni a Segu Motiw ma malo ani da dumunifɛn tɔw bɛɛ lajɛlen tiganikuru ni tigaw ni kabaw ni min ye sɔw ye ko a caman ɲɛna fala ye nka yɔrɔ caman na bi gɛlɛya bɛ maaw la sa o ye tajiko ye sabula ɲɛ bɛ malo gosi ninnu na a baara ka ca kosɛbɛ a ɲɛ ka misɛn a kɔni ni motɛri tɛ a ko tɛ se ka sigi sen kelen kan o la sa min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na bi maaw ye welewelemada kɛ u bɛ se cogo min na ka dɛmɛ ni taji ye yaasa malo ninnu kana taa ja nka Segukaw yɛrɛ caman bɛ yen bi maa caman bɛ yen mun sigi k'u sen fila da u bolo ka kɛ fala ye u ye wulikajɔ kɛ cogoya min na u yɛrɛ bɛ se cogo ka dɔw tigɛ k'olu bila ye yanni tajiko ka sigi sen kan taji kunkurunin dɔw kun sɔrɔla tile 2 in na e k'o ma ban wa sabula bɛɛ lajɛlen yɛrɛ m'o sɔrɔ nka lahawuta taji min bɛ yen sa n'u sigilen don k'o kɔnɔ o ye Segu gouverneur ye layidu min di Yorosokaw kɔni fɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko hakili sigilen don ɲinan sumanw sɔngɔ bɛna jigin kosɛbɛ sabula min ye salongo sanji ye u ka tiɲɛni min don u kun o ɲanama se ka kɛ ɲinan ko o ye tare ye fala y'an bɛ taa Egyptekaw fɛ yen Egypte dugu min bɛ n'o ye Asuwan ye baro kɛnɛ sigilen n'o ye sa Mali ale jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛbɔ minisiri ka taa fara n'o ye Ablaye Diop ye ka taa fara Burkinakaw ka karamɔgɔ Jean-Marie Traoré kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ye AES tɔgɔ la baro sigi ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye jɛrɛ bɛ tali kɛ sa hakili jagabɔ la hakili jagabɔ min n'o o sigilen don sa ko farafinna yɛrɛ waati gɛlɛmanw tɛmɛnen yiriwali bɛ se ka kɛ cogo di cɛncɛn fo ka jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES taara k'o kɛ misali ye Egyptekaw bolo o la sa farafinna ka kelenya tɔnba ale jɛkulu bolofara minnu bɛ olu welelen don min ye commission min yɛrɛ bɛ farafinna tɔgɔ la o ka directeur de cabinet fana wele no kɛnɛ kan maa ma falen min sigilen no farafinna ka kelenya tɔn tɔgɔ la ka ɲɛsin cɛncɛn fo ka jamanaw ma o fana bɛ yen min ye nanzaralakaw fana ta fana bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye Burkinakaw Nigeriya jamana bɛ n'o ye Borno ye olu ka gouverneur fana bɛ kɛnɛ kan ani comité exécutif maaw
maa fila min bɛ sa n'olu kɔni kuma dir'olu ma kɛnɛ kan fala ye o ye anw ka minisiri Ablaye Diop ye ale ni Jean-Marie karamɔgɔ Jean-Marie Traoré AES tɔgɔ la ɲɛfɔli mun bugɛr'u fɛ sa o ye k'a fɔ AES yɛrɛ nana cogo di AES bɛ baara kɛ cogo di fɛɛrɛw faralen don ɲɔgɔn kan cogo di ka bamanancogolen juguya walekɛbaaw kɛlɛ a ko daminɛ na min ye waleya min kɛra o don ko salon ko n'o kɛra tɔn yɛrɛ sigilen ye k'a kɛ confédération ye fala ye u y'o fana ɲɛfɔ sinsinnen don mun kan u ko n'u ye AES jamanaw ka gɛlɛya ta k'a jateminɛ fala ye k'a ma bɔ dɔwɛrɛ la koyi Libi kɛlɛ ko de nana ni basigibaliya ye min ye jɛkulu marifatigiw caman ye sa olu segira ka na anw fanfɛ bolow fɛ o de ye bingalu ka dɔ fara u kan min ye Job ka sɔ la a ko nin barosigi min yɛrɛ filɛ nin ye o ye kɛnɛ ɲɛnɛma ye olu bolo ka se ka kuma maa caman fɛ sabula u y'a la kɔlɔsi k'a fɔ kabini olu y'u kɔ don seereyaw la fala ye dɔw yɛrɛ kun y'a jateminɛ k'olu lajɛ k'u kɛ dɛnkɛrɛfɛ fɛn ye o la sa ko k'u bɛ Union Africaine fo o min ye da caman yɛlɛ u ye ka u ni maa caman don ɲɔgɔn na yaasa baara mun b'u fɛ hakilinaw la u ka se ka sigi sen kan a ko farafinna anw fanfɛ bolo fɛ bi min ye cɛncɛnfo ka jamana saba min filɛ nin n'u bɛ k'u boli ka jɔ kɛ jaabi minnu sɔrɔl'u la kɛlɛko ta na sira fɛ bɛn yiriwali ko ta na sira fɛ ale ni bolodi ɲɔgɔnmaw ko ta na sira fɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen yira k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa minnu bɛ kɛnɛ kan ye fala ye u ye AES fo ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la Union Africaine maaw yɛrɛ y'u fo kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na ani ko ɲɛfɔ cogo la u ko nin ko min sigilen filɛ sen kan nin ye laɲini ka kɛ cɛncɛnfo ka jamana ninnu u ka dɛmɛ u ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin bamanansiwale ni juguya walekɛbaaw ma maaw n'u bolominɛw lakanali fana fɛɛrɛ kelen-kelen ka tigɛ min ye diɲɛ seleke naani ni farafinna tɔn minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ dɛmɛko ta na sira fɛ adamaden minnu bɛ n'u bɛ degun kɔnɔna na n'o ye hinɛ tɔnw ye u kana ɲinɛ nin jamana ninnu kɔ u ka bɛrɛ n'u ka hakɛw ka lajɛ min ye kuma in yɛrɛ sinsinna min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa AES jamanaw ka nin ɲɛfɔli a y'a to nin maa mafalen ninnu ye faamuyali caman sɔrɔ hakilina minnu tun bɛ u la ani laɲini minnu tun b'u bolo ka kɔrɔ baara in kɛli ɲɛ ko kuncɛli la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kuma ɲɔgɔnya ye sinsin ka ko kan kosɛbɛ AES ani Union Africaine ni ɲɔgɔn cɛ ani bolofara wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ an fanfɛ bolow fɛ min ye AES fana ye a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan yaasa maaninfin minnu bɛ yen bi cɛncɛnfo ka jamanaw kɔnɔna na olu ka taa ni ka segin n'u ka lakanako k'olu sinsin kosɛbɛ baara min bɛ sen na halisa dɔ ka fara a kan Union Africaine ani dɛmɛjɛkulu u ka se ka cɛncɛnfo ka jamana ninnu dɛmɛ nin baara ninnu kɛcogo ɲuman na o laɲini kɛra barosigi ale senfɛ n'an seginna ka na Bamakɔ fala ye an bɛ taa anw fan fɛ n'o ye Yirimajɔ ye Yirimajɔ polisiso ale commissaire tɛ maa wɛrɛ ye Modibo Ka Jara don ka da an ka o ye Yusu Kulubali ye olu kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ sa nin kalo in tile 11 u taara wolo mun na siganama dɔ u y'ale minɛ fala ye ko marifa de tun bɛ a bolo maa dɔ de kɔni nana sa ka na kamalen ko fɔ o la min ye Moro ye ale y'a ka cɛdenw bila sa a ka brigade maaw k'u ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara bɔ min kan sa o bugunatigɛ ye FT ye san 19 ale bɛ baara kɛ yɔrɔ min ni o ye a ka atelier kɔnɔna ye a yɛrɛ sa ko farafin marifa dɔ o dilannen de bɛ a bolo min ye kibaruya fɔlɔ minnu k'u fɔra a kun yirala sa k'a fɔ ko maa min don ko min ye dɔrɔgu ye k'o b'a bolo a ka atelier kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ɲinini kɛlen a ka atelier kɔnɔna fala ye bɔ taara kɛ min kan o ye BC ye dɔrɔgu kɔni ma y'a bolo ale ni pistolet kelen min ye farafin pistolet dilanlen ye o kɔni yera a bolo yaasa sa ka se k'i ɲɛfɔ min ye Modibo Ka ye ale ni Yusu olu y'a bila ka taga tribunal tigilamaw fɛ yen olu fana y'a bila mandat de dépôt kan nin baara min kɛlen filɛ nin sa polisilakaw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na u bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaaba n'o ye directeur général ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ka laɲini ye nin ye k'a kɛ polisilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ale fana ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye ministre Dawudi ye o ye min fɔ o kɛkun ye o ye
k'a yira sa k'a fɔ min ye Yirimajɔ polisiso ye n'o ye 13e arrondissement ye Fala ye ko a commissaire n'o ye Moribo Jara ye k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ɲinan sa u ka ɲɛmaaw a b'u fo k'a ɲini a ka cɛdenw fɛ u ka dɔ fara hakilisigi ni basigi kan wulikajɔ ni cɛsiri yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min ye Bamakɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na Seko ni Dengo ale kɛnɛ kɔnɔna na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Sumatra. Fala ye dɔngɔnɔw don fini ka se ka o yira maaw la o baara tako filanan n'u b'a fɔ ma ko Dɔgɔnzo fashion o sigira sen kan sibiri tɛmɛnen nin kalo in tile 18 ko denfaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Musa Atayɛri ye Mali kɔnɔ minisiri ani farafina ka kɛnɛyatɔnba minisiri maliden minnu bɛ kɔ kan olu fana ka minisiri o don baara in sigira sen kan dɔngɔnɔw ka bolodi ɲɔgɔnmatɔn ni balimayatɔn fɛ sa a n'a kanuba n'a lafasabaw yaasa an ka Seko ni Dɔngo k'o bila ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ ɲinan ta kuma sigi kun ye min ye ko min ye kuma ɲɔgɔnya ye an ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka Seko ni Dɔngo ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ani sigiɲɔgɔnya ka se ka o nɔgɔya ɲinan ta kun ye taliko o la sa min ye Seko ni Dɔngo maa minnu bɛ n'olu bɛ finiko kɔnɔna na n'olu ye fini dilannaw ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ye Fala ye min ye baara in ye dɔngɔnɔw ka fini o kɛnɛ kun don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa hakilina jagabɔ min kɛra sa a bɛ tali kɛ laadala finiw de la Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔngɔnɔ fini minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don sangawuli ye maaw bolo o la sa min ye kadɔw k'a fɔ dɔngɔnɔw olu ka Seko n'u ka Dɔngo kɛnɛ kan u ma da u yɛrɛ dɔrɔn ma ko ye Fala ye min ye buwaw ye u y'olu wele ka filaw wele ka bamananw wele ka marakaw wele ka bɛɛ lajɛlen wele u kana jɛ ka nin ɲɛnajɛ in kɛ bɛɛ yera kɛnɛ kan foli ni tanuni taara ka ɲɛsin bɛɛ ma defile ale daminɛna n'o ye ka finiw yira maaw la kɛnɛ kan sa a yera k'a fɔ fini ninnu fana caman Fala ye kɔrɔ bɛ u la a bɛ bɛn ni kelenya a b'o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen don fini don dɔngɔnɔw dɔrɔn ta tɛ minisiri Musa Atayɛri wa nin yɔrɔ in de la sa Fala o fili la o kun kan ka Musa pari de jɔnkɔnɔ fini na ka hɔgɔn ka fini don a kan na yɔrɔ n'a tun y'o kɛ o kun ka fisa ni nin bazɛn in ye o siɲɛ wɛrɛ u k'a kɛ ten Musa ko k'a b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na Moise Aresagala ale min ye kɛnɛ in sigi k'a fɔ a ka miirina ɲuman n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la halisa dɔngɔnɔw ka Seko ni Dɔngo k'o taa ɲɛ a ye tɔn in fana yira sa ko kanu a b'u dɛmɛ a n'u senkɔrɔma don yaasa kɛnɛ in a sigi o sigi a ka kɛ kunnawolo ni sewa kɛnɛ ye n'an bɔra ye an bɛ taa Tumutu Alfadi ni ale Nizɛrikaw ka kalalikɛlaba ye Fala ye a yɛrɛ ye Tumutuka ye han
tumutu ka do dɛ a ye fɛɛrɛ min sigi sen kan utukalo tɛmɛnen na o baara tɔ n'o ye bɛn ni kɛnɛya munumunu saalo ye o bi senna a taara tumutu sa min ye Isaka Nazum ye ni ale ye conseil régional ɲɛmaaba ye a y'u bisimila baaraw kan ka kɛ cogo min u ye ɲɛfɔli kɛ tumutu yɔrɔbaw fɛn fɛn bɛ yen sa u ye munumunu saalo kɛ ka t'o bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye alifadi yɛrɛ ye a bɛ kɔrɔbɔrɔ kan fɔ cogo min na fala ye a y'o kɔni sɛbɛkɔrɔ fɔ sa fo ka taa sɛgɛn i b'a dɔn k'a fɔ ni maa mɛnna tubabuko ninnu na a kelen-kelenninw olu bɛ to ka tɛmɛ alifadi ko tumutu ye ale faso ye tumutu ye ale buruju ye tumutu ye ale bɔyɔrɔ ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ale se fɛn fɛn ye a n'o kɛ o la sa tumutukaw min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o bɛ kalaliko ta nasira fɛ ani tumutu kalalikɛla fɛn fɛn ɲɔgɔn ye a y'o kelen-kelen di olu bɛɛ lajɛlen ma ka se k'u nisɔndiya k'u la bila baara ɲumanw olu kɛli la tile in kɔrɔla la fala ye min ye conseil régional ɲɛmaa dangan ye n'o ye Musa Kalidi ye ale tuguru kɔ sa ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ tumutu yɔrɔba bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ u sen na alifadi yɛrɛ ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a taara ka tumutu dɔ cogo min a nana sɔrɔ a b'o cogoya kelen na fɛn kɔrɔw maralen don ka ɲɛ o matarafalen don ka ɲɛ o diyara ale ye kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ fala ye sifin minnu ma san 17 sɔrɔ olu ka ndolati min tun bɛ an fɛ yan ni a daminɛna octobre kalo tile 5 ka na kun cɛ sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile 18 n'an b'a fɔ a ma UFOA fala ye baaraw kun cɛra Mamadu Konate la ni Senegalikaw ka se ye 2 ani 0 ka taa anw juguya la min ye jɔnjɔn ye Senegal kɔni y'o ta ka taa n'a ye nka min ye baaraw kun cɛli la sa sibiri don minisiri n'a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a yɛrɛla sa k'a fɔ sa min ye dɔgɔkun 2 farikolo ɲɛnajɛ in ekipu 8 n'o ye ndolatitɔn 8 ye ka bɔ jamana 8 na olu de kun nana minnu si ma san 17 sɔrɔ sa n'u b'a fɔ ma ko UFOA olu kɔni ndolati dɔgɔkun 2 in kɔnɔna fala ye o in yɛrɛ kun sigi kun ye min ye filayɔrɔ ka ta u la mun bɛ se ka taa farafinna anw fanfɛ bolo olu jɔyɔrɔ fa Coupe d'Afrique min kana kɛ ninnu minnu ye nin sisanga la olu ka ko hukumu kɔnɔna na nka a nana ye sa k'a fɔ ko kɔni kuncɛli la yanni kuncɛli yɛrɛ cɛ Mali ni Senegali olu kɔni kun sera sa ka qualification sɔrɔ ka taa min ye Coupe d'Afrique nata in kɛnɛ kan nka sa ka se ka u bɔ ɲɔgɔn na jɔnni bɛ kɛ fɔlɔ ye jɔnni bɛ kɛ filanan ye o de taara sa ka kɛ kupu ye kupu min ni Senegali ye anw dasi 2 ani 0 fala ye Senegali ka ɲi n'an ye i b'a dɔn Senegali ekipu in fɛ ko u ye labɛn kɛ u mɛnna ɲɔgɔn fɛ nka an ka denmisɛnnin ninnu fana bɛ se balontan na nka u ma mɛn ɲɔgɔn fɛ de an bɛ dugawu kɛ sa u ka se k'u labɛn ka ɲɛ balontan in kɔni banna min ye sanu pembe ye o dira anw ma zira o dira Guinée dɔn tɔgɔ ye di Guinée Bissau tɛ yan olu y'o sɔrɔ sabula olu fana ye Laginɛ dasi min ye anw ye sa anw ye warijɛ sɔrɔ sanu o dira Senegalikaw olu ma olu taara n'o ye wa olu de fana kun kupu kun b'u bolo han u nana ni kupu ye u seginna n'a ye n'o ye Senegal denmisɛnninw ye wa u bɛ ka baara min kɛ dugu ma fala ye o tɔnɔ de ye nin ye an b'a yira sa k'a fɔ ko Senegalikaw an b'u fo u ka baara ɲɛna tulonkɛ kɛcogo fana ɲɛna kosɛbɛ min ye farafinna ŋanaw ka kɛnɛ ye a fɔ masa ko Ligue des Champions o ɲɛbila balontanw fala ye min ye tako 2nan ye Mali tɔ min ma an tɔgɔ la ale kɛnɛ kan o ye Stade Malien de Bamako ye olu kun taara Mauritaniekaw fɛ u ni Nouadhiboukaw kun bɛnna balontan in kɔnɔna na sa stade kɔni ye celu dasi joona min ye mi-temps yɛrɛ bɔra o kan ko 1 ni 0 min ye farikolo ɲɛnajɛ in gwanen kuma min sa Nouadhiboukaw ninnu u nana sɔrɔ k'a kɛ 1 ni 1 ye stade ni olu ta kɛra 1 ani 1 ye kɔmasegi o bɛ an fɛ yan nin kalo in tile 25 kupu kafu la sa joliba ale kɔni ka taama ɲɛna kosɛbɛ tour préliminaire n'o ye tako 2nan ye joliba ale taara Burkinakaw fɛ fala ye Burkinakaw ka sɔrɔdaso n'o y'u ka isfasi ye k'o dasi 1 ani 0 min ye maître Basalifo Sila ye sa a ko ko fo dɛmɛ ka don olu ma sabula nin waati in na
fɛn o fɛn bɛ ka kɛ tɔn de bɛ ka wari bɛɛ lajɛlen bɔ dɛmɛ tɛ ka kɛ u ye u tɔn fila bɛ mago bɛ dɛmɛ na fala ye diɲɛ kɔnɔna na denmisɛnnin minnu si ma san 20 sɔrɔ olu fana ka balontan kun bɛ yen min ye Maroc ye ale kun taara farafinna tɔgɔla ye wa ni jɔnjɔn sigira dɛ fala ye final la a ye maa mun minɛ sa o kɛra Argentine ye 2-0 sanga 12nan ni sanga 29nan la u y'u ka telu bɛɛ lajɛlen dasi masakɛ yɛrɛ pankuru 2 de taara u nɔfɛ donc min ye Marocaw denmisɛnninw ye u ye farafinna bɛɛ kunna wolo sabula u taara farafinna de tɔgɔla fala ye jɔnjɔn in u y'a ta wa u ka se k'a daminɛ fo kubu in daminɛ fo sisan e ko maa y'u tɔn da de maa m'u tɔn da dɛ u ma binajan yɛrɛ dasi awɔ ni binajan bɛnna o u ye binajan dasi i b'a dɔn ko Argentine filɛ nin ale ti ekipu nɔgɔman ye kuma tɛ denmisɛnnin kunda nka Maroc nin waati na fala ye u bɛ ka poyi dɛ wa farikolo ɲɛnajɛ dun caman bɛna na taa k'u fɛ yen fana don nataw kɔnɔna na donc an b'u fo u ka se ale sɔrɔli la an bɛ taa fan fɛ sa an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. fala ye n'ala sɔnna a ma kari nata ye o ye jamanakuntigi kalata ye kɔnɔwarikaw fɛ yen yɛrɛ ko fɔ n'a b'a fɔ ma ko campagne électorale o bɛ sen na sibiri tɛmɛnen min ye Sar Felix Houphouët-Boigny kɔnɔna na an taara u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen u jamabaden yaasa kana sa Alassane Dramane Ouattara ko an yɛrɛ kana fɔ ko Dramane procureur ko ni maa ma ko Dramane fala ye k'a b'i minɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen Sar Felix Houphouët-Boigny ale filɛ nin ye Côte d'Ivoire u yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ ma sa u ka dugu nimayɔrɔ ale bɛ yen de sa fala ye min ye nin sibiridon in ye denmisɛnnin ni maabakɔrɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana min ye Abidjan yɛrɛ a komini 10 bɛɛ lajɛlen u ka marabolo bɛɛ lajɛlen sabula min ye Alassane Dramane ka tɔn n'o ye RHTP ye olu ka u ye weleli bila u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma fala ye bɛɛ nana yaasa min ye cɛbɔ a kana dantigɛli kɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye kalatako in baaraw Alassane a ye ɲɛfɔli k'a ka cɛdenw ye ale Côte d'Ivoire kelen kɔnɔna na sa Amnesty International y'a ɲini Côte d'Ivoire ɲɛmaaw fɛ k'u ka dɔ bɔ maaw dasiri la u ye maa minnu minɛ k'u bila ko sabula ko min ye kalata ye a tɛ se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na k'a sɔrɔ ko n dayinnen don maa minnu bɔra sa k'u ka dusumakasa yira o ye Laurent Gbagbo n'ale ye jamanakuntigi kɔrɔ ye ka taa se ba cani caman ma n'o ye Félix Houphouët-Boigny ka parti kɔrɔ maaw ye fala ye olu de kɔni maaba 2 olu kɔni ka dusumakasalen don sabula a fɔra k'olu tɛ se ka kɛ cɛbaw ye o la sa min ye Amnesty ye ko Côte d'Ivoirekaw k'u ka fiɲɛbɔda di maaw ma ko sabula k'a bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na o ye bɛrɛbɛrɛli hukumu kɔnɔna ye u ma bɔ ka ko wɛrɛ kɛ Nigérakaw ka wolomasiri tabaw y'a yira sa fala ye Niger wolomasiri tabaw u y'a yira sa ka fɔ ko min ye Bamanjɔni ka wale kɛba maa 6 olu kɔni sera ka olu fa kɛrɛnkɛrɛnnen la Sakoyerakaw olu fɛ yen Tilaberi marabolo kɔnɔna na min ye maa 2 wɛrɛ u y'olu fana bɔnna u ni na bɔlibɔlikaw fɛ yen n'o ye Doso o marabolo kɔnɔna na ye wulikajɔ ninnu bɛ senna hali bi ko min ye force unifiée fana ye o ka ŋuwaw kan ka kɛ yen lajɛ kɛra o kɛnɛ kan Nigérikaw fɛ yen min ye baro kɛlɛtigi ye ale tun bɛ n'Ala sɔnna ma an na tila k'an da don o la Nigeria wolomasiri tabaw fala ye olu ko k'u y'u bolo da maa siganama 16 kan min ye brigadier général kelen bɛ a la
kolonɛli kelen b'a la kolu minɛna sibiri do u tun b'a fɛ ka fangandaraki kɛ koyi min ye nizeriya ye ale de kɔni ka jama ka ca ni farafina jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ko k'a ye k'a fɔ maaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u bɛna fangandaraki kɛ ka ɲɛsin Bola Tinubu ma sɔrɔdasiw y'u minɛ k'a fɔ sa ko u kɔni u bɛ marabolo tigilamaw olu ka bolo kan ni wolomasiri tabaw yaasa k'u ka ɲɛfɔli kɛ Fala ye min ye nizeriya ye ko hinɛ tɛ kɛ nin ko la olu fɛ yen dɛ. Sɔrɔdasi 16 Liwikaw fɛ kalata n'o ye mɛri kalata ye Fala ye o kun kan ka kɛ yɔrɔ 16 la kalata in kɔni e ko a tako sabanan a n'a laban o de ma kɛ sawa ko kalata in kɔni a to sa 100 sarada la maa 68 olu ka bɔ k'o ŋaniya yira yaasa ka se ka fɔ sa ko mɛrilakaw bɛ se ka sigi min ye jaabi ye sa o kɔni kan ka kɛ ni Ala sɔnna a ma kari nata n'o ye kari wɛrɛ ye Madagascar jamanakuntigi kura n'o ye Colonel Michel Radrina ye Fala ye ko a ye fanga ta ko nka ko min ye jagokɛlaw wulilen don k'u jɔ k'u ka juru bɛ gouvernement na dɛ k'a k'o sara fɔlɔ sisan a tun bɛ a bɛ k'a fɔ sa u ka na u ka sigi ka fɔ kɛ u ka ɲɔgɔn faamu sabula nin ko ninnu filɛ nin ale tɛ ninnu si ɲɛdɔn han nin ma k'ale tile la ko yalama u bɛna na u feere k'a sen na wa ɲininkali kɔni bɛ yen fɔlɔ don nataw na se ka kɛ o jaabi ye Faransikaw fɛ yen ko bingalikɛla dɔw Fala ye u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Louvre k'olu donna o kɔnɔna na ko ye kari tɛmɛnen n'o y'u ka musée fɛnkɔrɔmara yɔrɔ belebeleba ye nin kalo in tile 19 kununko sɔgɔma i b'a dɔn musée bɛ dayɛlɛ olu fɛ yen dimanche donyaw fɛ baaratigɛ don min musée olu ti baara kɛ bi ko maa sigarama fila in filɛ nin sa ka don min ye sanumafɛn 8 la belebele k'u y'o ci ka bɔ vitiri kɔnɔ ka taa n'o ye fɛn minnu yɛrɛ kun don sa k'u kɔni lakɔlɔsilen kun don kosɛbɛ maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ninnu sera ka nin kɛ cogo di ka nin ta ka taa ni nin ye k'a sɔrɔ maa ma bɔ u kalama minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye kibaruya di bɛɛ lajɛlen ma CPI ale kunkanko kibaruyaw la Israɛliɛnw ka jatele min bɛ yen n'o a bɛ fɔ ma ko Chanel 12 olu y'a yira sa ka fɔ ko min ye cour pénale ye Fala ye ko Israël tun ye laɲini k'a fɛ k'a yira sa ka fɔ ko nɔminɛli min kun taara ka ɲɛsin u ka fanga ɲɛmaa ma n'o ye Benjamin Netanyahu ye an'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Yoav Gallant ye ko k'o bɔ a ma ko min ye CPI ye k'a ko k'o tɛ se ka kɛ bi o tɛ se ka kɛ sini ko sabula k'u ye maa fa damadɔnbali de kɛ kosɛbɛ Gazakaw fɛ yen k'u ye maa mun fa ko maa si t'a da dɔn n'u b'a fɔ ma ko génocide Fala ye ko kama k'olu tɛ se ka segin u kɔ min ye plainte ye ko a b'a nɔ na wa a tɛ bɔ a la fana États-Unis kaw fɛ yen min ye président Trump ye a ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye musaka ye k'o ta k'o di Colombie ma k'u bɛna n'o jɔ han ko sabula min ye Colombie jamanakuntigi ye n'o ye Gustavo Petro ye k'a tɛ ka dɔrɔgu feerelaw kɛlɛ a ka jamana kɔnɔ Amérique tɛ se ka to senna ten ka wari ta ka d'ale ma fu falaki baara kɛ kun ye min wari di kun ye min ye a tɛ ka don o da fɛ États-Unis kaw fɛ yen maa bayirikaw caman Fala ye ko olu jiginna bɔlɔn kɔnɔnaw la koyi dugubaw k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min bɛ senna Trump fɛ bi ko a ka jagoya fanga ye k'u ti jɛ n'a ye bi u ti jɛ n'a ye sini maa minnu don sa ko kɔni u ka fɛn tɔgɔ da sa ko no kings u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni y'a to sa min ye maa 2,600 olu de kɔni lajɛrɛla dugubaw kɔnɔna na duguba minnu b'o la sa o ye Washington DC ye New York b'o la Los Angeles Boston ani Portland k'u kɔni y'a yira sa k'a fɔ waleya min filɛ nin ye Trump bolo olu ti jɛ ni a ka jagoya fanga o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye Sumana Sako ale ka janaja ye. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasima ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la
n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi sɛptamuru kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Sibiri tɛmɛnen ni ye Sumana Sakɔ ye ale taara bila dayɔrɔ laban na Amdala ye salodon la n'o ye kaburudo ye maa caman u nana kɛnɛ kan sibiridon falajɛkaw fɛ yen ka na u ka tasibila laban kɛ Sumana Sakɔ ye ale min fatura araba tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔna na min ye Sumana Sakɔ ye sa kɛnɛ kan ye a ka janaja kɛnɛ kan maa minnu tun bɛ yen sa n'an bɛ se k'o fɔ minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don bɛrɛbɛrɛliko ma ani yɛlɛma minnu kan ka kɛ politikiko bankun kan n'o ye Mamani Nasire ye ale tun bɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ Jɔnkuna Tarawele ale fana tun bɛ kɛnɛ kan premier minisiri kɔrɔ caman tun bɛ yen Modibo Sidibe ani a tɔw fala ye olu fana bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sa politiki nganakɛlaw baw olu caman fana tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye Sumana Sakɔ masurunamaw ye a ka du maaw a n'a ka kabila maaw n'u ka dugulamaw Ɲaminakaw olu caman baden fana tun bɛ janaja in kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u sara ale kumana baara min bɛ ni Sumana Sakɔ n'a n'u y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'i da don la k'o fɛsɛfɛsɛ k'o dantigɛ k'o fɔ mɔgɔw ye min ye Sumana Sakɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko politikiko ta nasira fɛ ani olu ye baara kɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ yɛlɛmaliko ta nasira fɛ ani politikiko ta nasira fɛ fala ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sumana Sakɔ ye a ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ a ma dogo maa si la yɛlɛmaba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ maa min don a y'i jeniyɔrɔ fi tilennenya ni hɔrɔnya ni danbe la a seko dama yira la jamana a ka se ka bila sira tilennen kan ko a y'o kɛ ko Mali jamana k'an ye maaba o de taara tancogo la ka taa bila a dayɔrɔ laban na minisiri ko sa ko jamana ɲɛmɔgɔ ye a bila ka na ale ni premier minisiri ko ka na min ye nin fasoden ɲuman in nin faso kanubaba in nin baarakɛlaba in ko ka se ka a lakodɔn ka a yira jamanadenw na u k'a dɔn k'a fɔ ko maa min don a y'a se kɛ jamana ye Daba Jawara maa minnu bɛ yen n'olu ye gouvernement kɛ transition waati san 1991 kana se san 1992 ma fala ye Daba Jawara ale ye kuma ta olu tɔgɔ la sabula Sumana Sakɔ kun y'olu ka premier ministre ye a ko Sumana Sakɔ ye maa ye min bɛ faranga kɛ Sumana Sakɔ ye maa ye sa maa min fana ni a sera ka waleyaw kɛ ka Mali bɛɛ tɛden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ u ka se ka baara kɛ faso ale ye min ye Daba Jawara ye a ko ko jugu tɛ ban maa la nka min ye Sumana Sakɔ ye a y'i cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛ min wele ko Zu Daba Jawara ko ko fasoden ɲuman don maa ɲuman don maa min bɛ yen n'o b'i ka waleyaw kɛ k'i ka baaraw kɛ ko o maa fana don cɛsiri ni timinandiya kɔnɔna na a ye tasibila kɛ sa ka ɲɛsin a denw n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma du tɔgɔla sa a denmuso ni o ye Jɛnɛba Sakɔ ye o fana ye kuma ta a ko ko tiɲɛna k'u fa k'a kun ka ko ma nɔgɔn koyi ko maa min don maa ko gɛlɛntigi kun don ko nka k'a ye sira min don o kɔrɔ o ye fa ɲumanya sira ye fa min ni bi jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ye min ɲini u fɛ u ka kɛ a denw ye u ka kɛ cɛsirikɛbaw ye u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a kɛ ni sɛbɛ ye yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛ ko o de bɛ laban min ye a denmuso ye a ye bonyamasegin kɛ bɛɛ ye fɛn fɛn ye wulikajɔ kɛ fa fatulen ni sisan cɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo sugansebi yan'o cɛ sa Gayi Timbo ale de kɔni ye su sɛbɛn min kan ka kalan n'a bɛ fɔ o ma horizon funèbre fala ye ale de y'o kalan sa
ka damina sumana sako wulo sana kana se fa fatuluma ay feo fenge ay dado abela jirena ka abela jire fo ako bebe minga sokono kenema anif abe oye ka fo sumana sako mali ma bari do ni wati laba tariku konana anga jamana ga yerma horoya ni sanche ko bi ko ni jamana benda na kana olakodon o ma bali ulula wa jaru ye abenuma ube dugo ka sa sumana sako alaka da rosmaya ni wati na mi nyamina ka dangele falai adaro laba mbeleno amdalai kaburu doma ame dugo ka sa alaka da rosmaya ayanko mina alako onye kadama ya saga siga ko kunche sa falai ni wati na klamejine mau anyine no fesa selikena ula dongo do ka kunutu kala kunutu kunungo minye imam sumare ale nye folika yena kunutu yere duga umiye udukone ale ba ke dongo do aka misiri la fitri ale ni fajiri do ta fajiri tebenenta anyo suranga jaga o duga uyi ale lame. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار لبلادنا ولسائر بلاد المسلمين اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار لبلادنا ولسائر بلاد المسلمين اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار لبلادنا ولسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ردنا إليك مردا جميلا ورد شبابنا إليك مردا جميلا ورد نساءنا إليك مردا جميلا ورد دولتنا إليك مردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشف أمراضنا وجميع أمراض المسلمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين الله
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nime dansigi anga songware na kiware la falai nala sona ma nege kayta na seki vamara bertina na ya kiwara mun mana soro tle konnana kana uludi au ma ire iketa suriga uli matrafari ani taji nyini alaka no ya ambela jile alaka tle here chaya dogo minda mnene flen alaka timo ko imana ni islam be ma akambe wati werani ala sonama. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.